Maliens, Assimi Goïta ni Sorassou Bilama, ou te ka nyogon kanfo kangona ou la, mena bona bela jele dalou, mena bela jele fanaga famia. Ankele nga Farabougou perdi. Wuliga jo kera ko Sorassou ka renfort blakata Farabougou récupéré. Sorassi bebana. Assimi red daleme Sorassou be mogo officier Mali officier do ben te fe ka toko fo. O hélicoptère ta kabeta troupe motivé ku kata o mason. Awa Sorassou bebe ka nyogon wole kambela Malien bebe se ki yara senya kan nete kan kalon teke. Ko tse ka dogo Mali kono bi beso mogo Sorassi doy. Aya renseignement ta gara dan de Canada. Sorassou baneme kum na mena chama fanyena. Sorassou ka bani chaîne de commandement be Assimi Goïta de bolobi. Assimi Goïta keleme ka Sadio Kamara balika ka baraka bi. Donc non seulement Assimi Goïta keleme ka ta conseil supérieur de la défense siki kuluba ta armée balaka bara bela dilena. Awa te ka bara fana te ka nya awa Sorassi bebe ka fa. Sorassou bura kalamadi ka fo oluka mogo munu be ka sa a bebe ka bo Assimi de ka côté la te ka bo Sadio ka côté la. O dimi obe Sorassou la. Sorassou klara ka bo kalama tuguni. Ko jako général Nema Sagara, général Abbas Dambélé, olu minenan galon de kan jakou de tate, o dimi flanay. Dimi sabana tuguni, Sorassou bora kalama, ko Assimi Goïta yere ka force spéciale. Ko Assimi keleme ko bebla Bamako di kono, Assimi ma son, ale rebe, Assimi kurita beke ibe kala domina, Assimi Goïta ka force spéciale kumbe forondi la. Assimi a besama ka bebo kaleke worola. Sorassi to de be ka tasa, Assimi Goïta ka unité moko, no force spéciale basi moko, olu te ka takade. Ante kolu ye keleke woro la. Voilà. Assimi ga élément 80. Alna ga sura élément do be ka taka ne kente ka yeterenga. Ay mu ngani me Assimi Goïta ka élément no force spéciale olu be Bamako di kono. Ka Assimi gardi. Sabana fana tuguni. Anya mu fana metuguni. Modibo Kone Mali service de renseignement Modibo Kone Malien Modibo Kone be kata corruption de armée kono bi. Mune nananoyi. Ouye Mali Sorassi nyamogo bado uyo blakata Sorassou no fe Segu marala yaro ni Farabougou perdi la sanno dugu do be no e Mali kambe markala ani Murja ani Nara olu de se ka dépêcher ka taga e Farabougou libéré ou tara se Sorassi kan fefe ma beko ku te taga ko bouge pas ko chite bouger c'est ça. Ou y'a Mali Sorassi nyamogo bado officier bado ko kata delike o tara kata kuma Sorassou fe Sorassou mason Modibo Kone ale a essayé ka be do corrompi wala sa olu ka son ka Sorassi do corrompi wala sa o Sorassou ka son o Sorassou mason Modibo Kone bolo Modibo Kone fait kata corruption do au sein de l'armée malienne Malien nous tse ka Mali libéré nous tse ka Mali armée glan Ote flana fana ne be ka kuma fefefo ay ta renseignement ta beka be so moko Sorassi presque be bise ka ta renseignement ta ninte ko dogole Malien clanche bebe nin kalama Sorassou ko kute ta kelela non ou be murutirendu kute ta bi ute ta chini o te men ko fe tukuni ka bala tukuni ambala ne be mu ngani fo Sorassou nyana ou kana rekile na o rekile Assimi Goïta ba be bla miskat la et puis Sorassou bora ko were fana kalama tukuni ni Sorassi nyamogo Sorassi ni ikara menasi Assimi ka ni mi consibe bi ambiskat la Sorassou abina fo scénario 2012 mi kera Mali Sorassou kumada atete la o kele ne be kado Mali Sorassi munu fle bibina munu me kibarfa chioro la umada Assimi Goïta la de ne le fe ka kuma fanyana bi oh koni bani kera dunitu la ko sebeke munituluma Assimi Goïta ta kera o chugarla ambela jere nyabala mbe ka kebi o te bara bane tugunde Assimi Goïta keleme ka conseil supérieur mfraski kuluba Assimi Goïta keleme ka ministre de la défense keleme ko balaka barala ali koina général Abbas Dambélé tokobala général Nema Sagara tokobala ko kolu bla Sorassou klara ka boa kalama de tuguni ko jako général Nema Sagara général Abbas Dambélé olu menanan galon de kan ja tiete kureta koina Sorassou koko kolu fana bla Sorassou koko kolu bla ko ka général Nema Sagara bla ko ka général négociation be ka ken ne be ka kuma o fero mena négociation be sina Sorassou koko teta marfati Mali armée de l'air ima avion te kapan
il y a deux questions. Assimi Goïta be sran drone nga mouvement nya. En même temps, armée de l'air fangale fanabe. Yaro général Nema Sagarale armée de l'air bi. Général Nema Sagarale armée de l'air bi. Armée de l'air fana brouilleba de bi. Do ko do murtilendu. Maléon. Avec la boko ni kureta nye tiene ni ngalondo. Ambete Mali kono ya. Ambete réseaux sociaux kelenka. Dobe wallahi bila dobe malo Mali ngono hala teme. Kureta ko tiene ngalo. Mali avec la gaba be kalama. Yaro ne be ka insister kan toujours. Ne be ka insister ka toujours. Anatara fait. Donc c'est ça. Dana arrêté sur la souni Assimi Tchebli. Et pire encore Assimi Kodjougou Bawere Fana Katougouni. Et chaîne et région militaire ou et région militaire Nyamoroba Fefebe, commandant Fefebe et région militaire ou Kuna. Nisado Kamara Yaousiki. Assimi Goïta Tarako Moro de Wuli Kaboui. Kata Teru. Aire Kanumoro Kolu Sigi et non. O Moro Frate Foydon. Surasu Koko 2022, 2023, 2021. Ko Sado Kamara Kumeka Barake 100% Wakatimina. Comme Mali Surasu de Kumeta Terusu Rangini. Mais bi, Aunga Kaun de Bekachibi. Ali, comment on appelle là? Aïe, quand Folo nous perdu. Hein? Dans la zone des 3 frontières, Anteka Kanchi Sorobi. Burkesouka. Burkesoube, Mali ni Burkina frontière ni Mali Niger frontière. Dans la zone des 3 frontières. Aïe, quand fait perdu, ni Terusu Yamena, Anteka Kanchi Sorobi. En flèque à Farabougou, on a perdu. On vient de perdre Farabougou. Donc, voilà des choses qui sont là. Et Assimi Goïta Keleme ka conseil supérieur Misiki Koulouba. Non seulement, et région militaire Mounoumbe à Yamouwa Oloube Falengo Kateroui. Oluti Fendo. Au diminué sur la soula. Et pire encore, à un conseil supérieur Moufranski Koulouba Fanatouni. Français d'Obé. Ablaï Mega n'a dit français d'Oyi. Oye conseiller Koulouba Kelengele Nkona Odogo. Ou Keleme Ko Dogoba Ko Jakumabo. Ateke Malala Kumabe. Assimi Goïta. Ablaï Mega. Mouribo Kone. Uni Francibe ka barake Nyongomolo Nyen Kale Alala. Wallahi. Uni Francibe ka barake. Oube Tchatilbo Drona Mogo Nyakoro. C'est ça. Ora te beniko feka bala tuguni. Et mogo nunu et surasu kara ka bo muwere fana kala matuguni malion. No digile me surasu yere la ka foku dese ka sino. Surasi munu be se kelela. Surasi munu kolendo nu be se kelela. Assimi Goïta ya clanche be boui. Ku be kolokero la ka ke gouverneur uye, ka do ke ambassadeur uye. Donc o dimia be surasu la. Ima yanga chende depuis Assimi Goïta donna ka surasi nyamoko wuli kuke gouverneur unifo yedro ima ye ada do chende commandement na quoi ama RRK die kono Assimi armée Assimi Mali armée daka kantegedi billahi ne fleka fonyana bi ay mun que c'est très grave. Donc ay surasi nyamoko fefe ni intègre du na te so mana koma ni jamana kadai na be se kelela na ma do nommé ko ka ambassadeur avait don nommé qu'aucun gouverneur. Les soldats aguerris. Ah ok. Maintenant c'est un non. Et problème de Jumène n'a non. Moi nous wula, sorasi nous wula bi. Uka langini, mena ou nyafo onyana. Uka langini folo e mounye. Assimi Goïta Keleme ka conseil supérieur de la défense Koulouba. Ko Assimi ko chikaboui. Kuba ngini Assimi Goïta fait. Akaka conseil supérieur de la défense aka chikaboui. Ubo nyina Assimi Goïta fait. Flana fana tukuni, wa nyina Assimi Goïta fait. Sado Kamara ka sigi aka barama nola. Assimi ka dabo armée ka kola. Sado Kamara ka ke ministre de la défense avec plein pouvoir. Sorasuko kono maka kute marfachi. Oye flanai. Sabana fana tukuni. Ko Assimi Goïta ka force spéciale. Na baneme noube Bamako kono. Ko Assimi ka force spéciale mogo bla kata keleke orola. Ko ni Assimi Goïta moke ko bouge pas koute ta orochi. Koute ta orochi. Parce que Assimi Goïta kelembe kaka aere ka force spéciale mogo de bla ka aere gardi. Sorasi to beta sa. Ale ka force spéciale ube Bamako kono. Ube sagasogo nyimina. Sunguru bubolo ubu dia. Sorasu to utu dia. Oye division ye oye farali yere. Hali uka bere.
Assimi ka force spéciale moko ka bere verde mais Assimi anya be bere violet de là ou là haluka bere Assimi a changé aller avec unité moko no e force spéciale ni moko ka attaque farabugu libéré bi les forces spéciales on de kango ke Amérique bet Amérique bet ka fait kata dugu libéré ba ka force spéciale de blanc ni France be fait ko e ka force spéciale be bamako kono e be ka taka surasi wero blanc ko kata kele ke force spéciale place là comment be fleur ok oye fleur fara tuguni force spéciale to olu nyabala olu be ka barake mais Assimi ka force spéciale te ka barake sabana fara tuguni ko alnu be taka kele ke ko couverture aérienne ko ka duma ko ni couverture aérienne ma duma ku te ta kele ke woro la uyo fana fo wo o la nyinu ke ko ka fenya bla ko ka général Abbas Tambele bla ko ka général Nema Sagara ko lu be bla ka bo kaso la ku minen galon de ka ko coup d'état côté tien vraiment nami munumbe nous be ka nous général Abbas Tambele dogoya ka général Nema Sagara dogoya e o sigina ide auta do nous be bla ou nous te bla ok ngani amba do ko yen galondi malien be bado malien yere wolo malien halala malien kungoloma be bado ko nu yen galondi kala wudi uye malien be fara sa utara armée de fana kama sisa donc surasu ko kuteta kala la bi kuteta kala la chini kut umada Assimina aw aglibala Assimi Goïta ka ayre kantara ka chef de cabinet directeur de cabinet o sara antaro sara chugo ni na Assimi Goïta mani doro ibe bi ambiscade la nebe conseil mundi surasu munuma surasi fefe murutira kiteta kelege worola na usigina ko Assimi mano muna bawo be faka abawo be éliminer un à un nebe conseil ma mudiama na obe se aw farango ga Assimi genga boyi tant que Assimi be aw tena se ka aka barake Assimi ni France de barake la nyoko mulo dugula o dugule te machila mo be armée soutenir Assimi ya bekele et puis ko yere ku Assimi ka ko ku yere bela jele munye abe surasu tolu ka sa no kara abe foko Sadio Camara desera abe Sadio Camara genga boyi ka sabona mogo do sigi tout ça ça fait partir de son plan fanga no fait Waldo be kata sabi fanga no fait abe ka kojugu nyini ka nyesa ere ka jamana ma Assimi Goïta ben baradla Assimi bolo ni surasu saya chara dron mogo be wuli ko Sadio mai ko ka Sadio changer mais surasu ya famille ko Sadio Camara ka fotite aye surasi be ayu be mélanger nyona pour que ale ka fanga bulu aya dadu malien beka jachimineke 2022 wakati 2023 wakati 2021 wakati on de kumbe yala kata terrusu yoro nyini mais bi ol de be kanga kaunchi bi anga kami nyogon te mali kan bela ko fe enfant nous fait le camp de Boulkessi ali chini malien amassé ka Boulkessi kan soro 100%. Aya taw kala je ayere ka jatimine kelen dron ke dron mena fin fla fodro malien ka jatimine ke fin fla dron ka fin fla jumanye farabugu flene terusu bula avec les duru bobi ou bet les nani aye mali sur Italia aye drone no wulle ka taka point d'interrogation anga avion ko fana avion ko problème do la de mais problème ko be armée de l'air là parce que Nema Sagara minena en tant que Assimi Goïta ma dama bo armée kola en tant que Assimi Goïta dabe armée kola Mali armée te tanya fait ni nyongona si de kara 2012 ni sorasi kes sigara président na dron ali président a démissionné parce que à la ban atenya blin quoi sorasu tikara Assimiladi ou ko kaka dabu ka kola ou ta fait yere de blé ou be ka sadi et puis sorasi chaman fana ya tenté sorasi ou ba don chaque fois ni information bora kuluba ko luka ta yoro dola ou be bi ambiscade la surasi chaman ne be kasa ambiscade la depuis Assimi Goïta et Sadio Camara d'abord defasi kola kayelema kuluba billahi surasu be kasa ambiscade kaumbe kachi surasu fana ou de famille sisa surasu ko kol tutu yera di fakama ora to be kata surasu deliko kata fara ndano nous bena surasu nous surasu bena bengambe na kede parce que entre nous Maliens peut-être abisaka mais pour le moment bengama kede surasi be murutilendu côté tout ira farablin ko c'est bon kuma be fle information be dugu la ou de information fo les flancs c'est ça mena kolosili sabana fana fo flana fo na ko remarquer ou ko Sadio Camara ni Assimi Goïta ko tout va bien Sadio Camara ira télé là abi Assimi Goïta kere fait oh Zelensky
Emmanuel Macron oni Poutine te kɛlɛ la Macron bɔra fo Faransi ka taga fo Russie la o ma kɛ ya o mu tɛgɛ di ɲɔgɔn ma o kɛra o hali n'a ka sɔrɔ Poutine ne tabali jan sigi mais Poutine ma Macron nɛni o Poutine ni Macron tila k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma o ma kɛ ya a bɛ tila ka Poutine ni Zelensky k'i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ni karisa gɛrɛla ɲɔgɔn na k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma o tɛ kelen mais a ye ko kelen remarqué dɔrɔn Sadio Camara taara Russie la ka segin ka na a ma bila armée ka page sanfɛ parce que armée ka communiqué bɛɛ bɛ bɔ Kuluba de Sadio Camara ka popularité ko kase o baara de bɛ ka kɛ aw ni ala cɛ Mali ministre de la défense bɔra ka taa Russie la ka segin ka na o ma bɔ Mali télé la a ma fɔ Mali télé la ko Sadio Camara taara Russie la Sadio Camara kumakan ma bɔ Mali télé la k'a ye taara nin ci de fɔ Russie la an m'a ye Mali télé la an m'a ye Mali armée ka page sanfɛ ministre de la défense ka déplacé armée mo bila ka page sanfɛ chef d'état-major est-ce que a b'o wele ka kuma bi ya aw bɛɛ lajɛlen k'a faamuya ko ko bɛ ka kɛ bi gɛlɛya fɛn fɛn bɛ ka Mali sɔrɔsiw sɔrɔ bi a bɛɛ Assimi Goïta ka faute de ne Segu Tunkara da fɔ an ɲɛna a y'a sɛbɛn aw k'a da c'est Assimi qui est à la base de tous les problèmes awa sɔrɔsiw aw kana segin aw kɔ dɛ aw sɔrɔsi minnu banna k'aw tɛ taa kɛlɛkɛyɔrɔ la n'aw aw bɛ se a y'aw fara ɲɔgɔn kan ka Assimi gɛn n'aw seginna kɔ ni yɔrɔ sumana dɔrɔn Assimi Goïta b'aw bɛɛ éliminer un à un a bɛ taa ambiscade d'aw ɲɛ parce que a ka chaîne de commandement b'ale de bolo Kulubaw i ma Sadio Camara taara ka na armée m'a posté armée ka communiqué caman bɛ bɔ Kuluba de bi o de to an ka an seginna kɔ Assimi bɛ yɛrɛ jɔ la tɛ Mali jɔ la Assimi Goïta yɛrɛ ka unité a ka force spéciale Assimi tɛ ka sɔn k'olu bila ka taa kɛlɛkɛyɔrɔ la a bɛ ka sɔrɔsi tɔw de bila ka taa kɛlɛ la sɔrɔsiw bɔr'o bɛɛ kalama ala ka hakili ɲuman d'an bɛɛ lajɛlen ma